Aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye juma ye, tubabukalo n'o ye marisi ye, ale tile 6 ye bi ye, san 2026. Min ye sunkalo ye, ale b'a tile 17 la. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na, an bɛ taa Kayikaw fɛ yen, dɔgɔtɔrɔso ale oxygène diyɔrɔ, n'o ye Fuseni Dawu kɔnɔna ye. O baaraw, o kurunbonkarili kɛra kununko. Donwolo fana kɛra maaw ye Abulayi Makɔrɔ kɔnɔna na, min ye minisiri Asa Bajalo fɛ. An na kuma o baaraw kan. Minisiri Sajo Kamara, ale taara Kitakaw ka camp kura o dayɛlɛ, taari 500 kan in bɛ o de kan. Min ye régiment motorisé maaw ye, olu de kan ka taa yen. An n'an da don kuma fana na. CNT ɲɛmaa, ale ye maa 2 bisimila, UEMOA wasadenw, n'o ye jamana 8 ye, olu kan ka baara min kɛ an fɛ yan, ɲɛbila baaraw, u nana ka na o kɔmasegin baara ɲɛfɔ ale ye. Furancɛla fanga premier ministre, n'o ye Abulayi Mayiga ye, ale taara taasibila kɛ ani sangafo kɛ Irankaw ka lasigidenso la Bamakɔ yan. Sɛbɛn min bɛ yen ni maaw b'u tɛgɛ nɔ bila a la ka tɛgɛ da o kan. Chambre de commerce ɲɛmaa kɔrɔlen, ale taara ka bila a nɔ la kununko kalata senfɛ, kalata min kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ, fo n'a kɛra Segu déléguéw ye, sabula Segu yen kalata jaabi ma se ka sɔrɔ fɔlɔ. Maju Sɛnpara, n'a ale ye ɲɛmaa ye, min ye Sedu Nantume ani NDC Mamadu Ɲagandu, olu ye maa kuraw ye minnu donna jɛkulu in ale kɔnɔna na. Falaye, an na tila ka an da don o la. An ka jamana fana kɔnɔna na, musow bɛ wulikajɔ la sa yaasa min ye 8 mars ko ye. Dɔw fana bɛ wulikajɔ la u ka dugukolo ko n'u ka nakɔ baara ko, degun min b'u kan olu kɔnɔna na, npogotigiw k'olu kalan yaasa min ye gɛlɛya bɛ se ka b'u kan cogo min na. An n'an da don o la. Nin ye sɔgɔmada in na kuma la kumabaw ye. K'a fɔ fana ko échec ni ale bɛ jate farikolo ɲɛnajɛw fɛ, an ka Mali échec yɛrɛ ɲɛmaaba, n'o o ye Yusuf Mayiga ye, ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn ye, n'o ye sanu penpe ye Irisilakaw o fɛ yen. An na tila k'an da don o fana na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Falaye, hali bi Fédération malienne de football bureau ba sigiliko hukumu kɔnɔna na, Falaye, maa kelen min kan ka kɛ cɛbɔ ye, a y'a kan bɔ han. An y'a kunkolo ye kunun dɛ. Ɔhɔ, nka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛfɔbaw n'a lakanubaw b'a la k'a fɔ ko nin ka ɲi ko sabula k'a yirala k'a fɔ ko maa maa ye baara kɛ kɔrɔlen, k'o si tɛ don bureau in kɔnɔ. Falaye, jɛkulu dɔ dun bɛ fédération na, a bɛ fɔ a ma ko commission ad hoc. Min talen filɛ nin, ale yɛrɛ tun b'o kɔnɔ. Yɔrɔ kɔni tɛ kura nalen ye tuguni. Olu de tun kan ka jalatigɛli kɛ ka tiɲɛ fɔ Bavieux ninnu ye. O de talen filɛ nin bi, o de kelen candidat ye. N'Ala sɔnna a ma, an na tila k'an da don a la. Foli ni tanuni, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ maa minnu b'an kanu. Falaye, sɔgɔmada in na, an solila ka wuli koyi. Min ye Fana musow ye, u b'u sɛbɛ la u ka jiko la han. Kuranko a degun b'u kan, an na tila k'an da don o fana na. Jaba Siribe, k'ale fo. Amadu Gasama, ka foli ta ka sa ale ma domaine kɔnɔna na, Sori Kɛmɛso, Bayiba mairie du district kɔnɔ. Min ye Sedu Sako ye Jalafarakaw fɛ yen, k'an b'a fo. Ni Ala n'a kira sɔnna a ma, ni sunkalo banna, an kan k'an kunna Jalafara ale yɛrɛ kɔnɔna ka Siriman Bacili, monsieur le maire, k'a fana fo, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Min ye Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ye, k'ale fana fo, monsieur le ministre le jeune. Falaye, n k'i ma ko Nido a yɛrɛ yɛrɛ, n'i b'a yɛrɛ yɛrɛ fɛ, premier qualité numéro 1, yɔrɔ kelen Bamakɔ bɛɛ, Mali bɛɛ, Yaya Fofana ka butigi Torokɔrɔbugu. K'a fɔ n ye Nido san dɛ, n taara nin ya, an ale ta ye directement directement ye. A ye taa san, a ka nkalon bɔ an da. Nido kelen min bɛ Nido yɛrɛ yɛrɛ feere Mali kɔnɔ bi, o ye Yaya Fofana ka butigi ye. An b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan fo Farabugu fo an ka Ɲɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen la. Falaye, a fana ye Ɲɔnɔnka ye. An bɛ taa fa fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na an ka kibaruyaw olu walawalali baaraw daminɛ. A kɛra bilasirali ye, a kɛra ɲɛfɔli ye, a kɛra fɛn ye, fɛn min fana ni a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa. Falaye, bɛnkɛ ko nin waati in na, an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ la diɲɛ in kɔnɔ yan. Falaye, nafoloko kɛlɛ, duko kɛlɛ, lafiyako kɛlɛ, an tɛ taa n'a si ye kiyama dɛ. An k'an jija ni maaw ka bɛn sigi la, an ka hakili to an yɛrɛ la. Nka bɛnkɛ ko, Falaye, ko fɛn damadɔ bɛ yen k'an k'an jija k'an k'an kɔlɔsi o la dɛ. Tɛgɛkoji, k'an k'an kɔlɔsi o la. An bɛ da dilan min kan, an k'an kɔlɔsi o la. Falaye, min ye ɲɛgɛn, k'an k'an kɔlɔsi. Bɛnkɛ ko, Falaye, dutigi o dutigi ne bɛ dumuni sigi i kunbere 2 kan ka dumuni kɛ a la, n'i kɔrɔla, i denw bɛɛ bɛ sa k'i kelen to. K'an k'an hakili to o la. Dutigi kana sɔn fiyewu. Ka minɛn ta k'a sigi kunbere fila kan ka dumuni kɛ a la, n'i y'a k'i ci ye, i bɛ sa dentanya la. Falaye, min ye bɛnkɛ ye, a ko fana ko fɛn o fɛn bɛ yen k'an b'a fɔ ko mɔgɔ b'a fɔ ko nin man ɲi, ko kun jumɛn na a man ɲi, Falaye, k'o caman b'a kɔnɔ, a b'olu fana kɔrɔ fɔ an ye. Maa min man'i da i ka si dilan kan, Falaye, k'i sen fila kɔrɔta ka taa bɛn kogo ma, k'i sen fila da kogo kan, k'i dalen to i ka dilan kan, Falaye, k'i k'a bila i kunna k'e tɛ sa yan dɛ, i bɛ sa tunga de la. Bɛnkɛ ka kununko kuma sabanan ye mun ye? K'i to ɲɛgɛn kɔnɔ ka baro kɛ, Falaye, ko maa o maa i b'i to ɲɛgɛn kɔnɔ ka baro kɛ, i tɛ sutura dɛ, sutura kelen a t'i kan. Anw dun ni telefɔni bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ kununko. Falaye, ja tɛgɛkoji b'anw kɛrɛfɛ, anw t'a dɔn koyi. Ko n'i lɔgɔma binna tɛgɛkoji la, ko k'i labɛn dɛ, o kasolata kelen k'i b'o kɛ. Nka bɛnkɛ ye mun fara a kan, Falaye? Ko nin ye olu ka bamanan tabiyaw de ye dɛ. Mali la, siya bɛɛ n'a ka tabiya don, siya bɛɛ n'a ka ko kɔrɔ don. Ale ko bamananw ka taabolo, olu ka tabiya, o de ye nin ye. Sɔgɔmada in na, ni ne fɔra kununko suntigɛyɔrɔ kumana, Falaye. N'an y'an munumunu ka bɔ bɛnkɛ fan fɛ, Falaye, wulikajɔ ni cɛsiri kɛbaw minnu bɛ su kɛ baara la ka tile kɛ baara la, da tɛ maa minnu ye sunatu ye san kalo 12, Falaye, an ko musow, n'i ye muso fɔ, Falaye, a fɔ bamuso, a fɔ furumuso, a fɔ denmuso, a fɔ min ye mɔdenmuso. Falaye, diɲɛ kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen, olu bɛ kɛ n'o ye musow tɔgɔladon ye. Falaye, n'i ye anw ka tariku ta k'a lajɛ, musow ye jɔyɔrɔba kɛ, musow ye baaraba kɛ. A bɛ hakili jigin musokɔrɔba caman na, Falaye, minnu kɛra basin sabatigiw ye, minnu ye walidenw lamɔ, k'u denw fana lamɔ, Falaye, minnu hakili tora fantanw na, u hakili tora yatimɛw la, minnu kɛra baw ye, n'i yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ maa min y'a den ye, min t'a den ye, Falaye, ka bɛɛ lajɛlen lamɔ yaasa i bɛ se ka kɛ maa ye cogo min. Minnu kun ka da yɛlɛlen don, minnu bɛ jita kɛ, minnu bɛ muɲu kɛ, minnu tɛ bɔ n'u cɛw ka gundola kumaw ye kɛnɛma, Falaye, o musoba musobaw caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ, minnu y'u se kɛ, Falaye. E m'a ye Mali kɔnɔna na yan, Falaye, n'i ye tariku ta k'a lajɛ, musoba musoba ŋana minnu bɛ yen, n'olu y'u se kɛ, k'a daminɛ Sikasokaw ka Momo la ka na se Awa Keyita ma, Falaye, fo min ye Madame Si Kayatu So ninnu bɛɛ lajɛlen, ninnu ye musow ye, Falaye, minnu ma fili u yɛrɛ ma. Falaye, n bɛna kuma dɔ f'i ye, a b'i dabali ban dɛ. Depuis n ye Madame Si Kayatu So dɔn, a baarakɛla tɛ tobili kɛ ka d'a cɛ ma dɛ. Ayi, bɛɛ ɲininka o la. Salama, ayi, ale de bɛ tobili kɛ ka d'a cɛ ma, Falaye. O muso ka dɔgɔ muso kalannenw na bi. O la, Falaye, n'i ye musow ye bi, u makari bɛ ne na, u hinɛ bɛ ne na. Nka n kan bɛ muso jumɛn ma, Falaye? Minnu ye musokɔrɔba siri k'u ni cɛw ka kɛ kelen, ko ka niyɔrɔ d'u ma, ko dɔ kɛra ten k'olu sɛgɛnna, Falaye, olu m'a faamu. N'i y'o kɛ, anw ka jamana taabolo si tɛ yen n'i ma muso bonya, Falaye. Diinɛ yɛrɛ k'i sen bɔ a la pewu. An ye min tɔmɔ an ka maakɔrɔw kɔrɔ fo ka na se bi ma, maa tɛ yen anw ka jamana kɔnɔ min ye musow to kɔ. N'u wulila k'u bɛ kɛlɛ kɛ ko ka jɔyɔrɔ ɲini, Falaye, ne bolo u bɛna dɔ bɔ u jɔyɔrɔ la, sabula hali diinɛ yɛrɛ fana na, n'o ye silamɛ diinɛ ye, jɔyɔrɔ min bɛ musow bolo, Ala kelen de b'a dɔn. O la bi, ka musow wuli ka musow cɛsiri ko lutte contre kɔngɔ, lutte contre fɛnw, Falaye, waati dɔ la ko dɔ yɛrɛ kɛra a ye ne kabakoya. O i b'a kalama ko Bamakɔ musokɔrɔbatigi ninnu dɔw, u ka sɔn ka sin di u denw ma, fo tubabu kɛlen k'a kɛ projet ye ka na n'a yan ko ka sin di den ma, k'o de ka ɲi. Fɛn min bɛ anw fɛ yan kabi diɲɛ bisimila ye, an yɛrɛ fitinama bɛ mun fɔ? Ko n'i taara kiyama, k'i mana gosi ko fɔlɔ min kɛ mɛlɛkɛ fɛ, Falaye, k'i bɛ sinji fɔlɔ min min, k'i b'o de fɔɔnɔ. O tun tɛ fɔ an ye. Ɔ, hakili b'a la fana, san 2004 san, ka Amadu Tumani Ture to fanga la, u ye jamanakuntigi musow caman wele. Lɔbɔ tun bɛ a wagati la, min ye Ali Bɔngo furumuso, n'o ye Edith ye. U bɛ ka papiyew labɛn, Falaye, ko ni nin sigira ta sen kan, nin bɛ kɛ tan, ni nin kɛra tan, ni président sɔnna nin ma. I b'a dɔn Edith ye min fɔ, Ala ka hinɛ a la, k'u k'o bɛɛ to yen, k'olu de ta ye cɛw ye, k'u kana sɛbɛnni yɛrɛ kɛ, u bɛ fɛ min ka kɛ, u k'a f'olu ɲɛna dɔrɔn, ko président muso fɛn bɛ yen, a bɛɛ ka taa kuma i cɛ fɛ, Falaye. O dun ma anw ka tabiya la. O a fɔ ko su bɛ mɔgɔ bilasira, su tɛ. O i kelen dalen ka so kɔnɔ, o t'i bilasira. O n'i bɛ maa dɔ de lamɛn, o y'i muso de ye, o y'i gundo de ye, o y'i ba de ye, o y'i furumuso de ye, o y'i ka sutura de ye, Falaye. Fanga kunnabiri de ye muso ye. Nka bi ka musow ye olu ka wuli k'u jɔ ko denko kɛlɛ, ka musow ye olu ka wuli k'u jɔ ko jɔyɔrɔko kɛlɛ, ko ka place d'olu ma, ko k'olu kɛ ɲɛmɔgɔw ye, ko k'olu ni cɛw kɛɲɛ. Falaye, a dɔ la musow b'u yɛrɛ garisɛgɛ pɛrɛdi, sabula anw ka tanaw bɛ yen, an ka laadaw bɛ yen, an ka tabiyaw bɛ yen. N'i y'olu sɔsɔ, maa tɛ kuma i fɛ, maa tɛ fɛn f'i ye, i yɛrɛ b'o y'i yɛrɛ la. Olu tɛ kɔrɔbɔ. Ne b'an ka faamaw ye kuma caman u ka jɛrɛ jɛkulu la, Falaye, n'u ni maaw bɛ ɲɔgɔn ye gundo la, u bɛ musow fara u kan. U m'a faamu de Mali ye taabolo min, u m'a faamu. Nka u ka ɲininkali kɛ hali bi. N'u ye ɲininkali kɛ, u bɛna ko caman faamu. Hakili la ko dɔ kɛra, o kɛra misali y'u bolo. Bi mun bɛ fɔ musow ye, Falaye? Ko ka kunfinya kɛlɛ, ka balo ɲini kɛlɛ, ka fɛn furujugu kɛlɛ, min ye npogotigininw ka don joona k'o kɛlɛ, nɛgɛkɔrɔsigi k'o kɛlɛ. Falaye, ni fɛn fɛn bɛ na ko k'a kɛ, a bɛɛ wari bɛ dun ka ban Bamakɔ yan tayi. N'i wulila ka t'i jɔ, i tɛ nɔ foyi bɔlen a la. O waati kelen, musow bɛ tɔgɔda la, kɔlɔtɔmɔ, sitɔmɔ, lemuruba tɔmɔ, namasa feere, biɲakita, lɔgɔci, fɛn bɛɛ lajɛlen. Kɛmɛ kɛmɛ sarada la, o muso minnu bɛ yen, n'olu tɔgɔla kuma bɛ fɔ Bamakɔ yan, a wari bɛ dun ka ban k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ ma s'u ma. 8 mars la, nin tɛ fɔ dɛ. U bɛ tila ka olu de wele tugun, u bɛna tɛgɛrɛ fɔ ka 8 mars fini d'u ma. Fɔlɔ, u bɛ taa wa u kunko foyi tɛ f'u ye. A bɛɛ bɛ fɔ nansarakan na, u t'a dɔn min yɛrɛ fɔra. Dɔw yɛrɛ bɛna ɲɛnajɛw kɛnɛ kan, Falaye, fo ka t'u ban, u t'a dɔn kuma min yɛrɛ bɛ ka fɔ. Olu kɔni nana dɔrɔn ko parce que k'a fɔra ko fini bɛna, fini dir'u ma don min na, k'a ɲɛnajɛ ye bi ye. 8 mars kɔrɔ, a kɛkun ye mun ye? Mun nana n'a kɛlɛ ye? Mun b'a kɔnɔna na? Mun kan ka fɔ musow ye? Foyi. An bɛ nin de la. O de la ne b'a fɔ ko muso yɛrɛw minnu bɛ yen k'u ye musoya dɔn, Falaye, u bɛ yen dɛ, u ka ca hali bi. Hali bi, a musokɔrɔbatigi ninnu yɛrɛ cɛla ko bɛ ko la, u tɛ se k'o kɛ u ka du kɔnɔna la. U yɛrɛ b'a dɔn ni Ala n'a kira cɛ, u tɛ se k'a kɛ cɛw la. An k'a ɲini u fɛ u ka sabali. Muso ye sutura de ye, muso ye majigi de ye, muso ye barika de ye. Den mana kɛ fɛn o fɛn ye, Falaye, ni den man kɛnɛ, fa bɛ se k'i da ka sunɔgɔ, nka ba tɛ se k'i da dɛ. Fɛn min ye kalo 9 k'i kɔnɔ, aa, e de b'o kɔni dɔn kosɛbɛ dɛ. O de la an y'a ɲini musow fɛ, 8 mars nata in, u ka dɔ bɔ a gintan na, u ka dɔ bɔ a girikajɔ la, u k'u miiri k'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ degun na, an bɛ gɛlɛya la. O fɔ an'u bɛ taa min fɔ burusi kɔnɔnaw la, u cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Yɔrɔ a muso jɛkulu jɛkuluba ninnu fɛn fɛn filɛ nin, n'i y'a bɛɛ kiimɛ bi, k'a daminɛ démocratie na waati la ka na bi la, min jɔlen don a sen kan k'a tɔn bɛ ka baara kɛ, a ka dɔgɔ dɛ. Wa fɛn kelen bɛ yen, Falaye, foyi man jugu muso ma ni muso yɛrɛ tɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Falaye, Iran lasigidenso la Bamakɔ yan, an ka fanga ɲɛmaa, n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ye, premier ministre, ale taara yen kunun ka taa sangafo kɛ jamana tɔgɔ la. A ko Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasanen don ka kɛ ni min ye u ka guide ye, Ayatollah Ali Khamenei ka somayɛlɛmali ye. O senfɛ sa, a nana ka na min ye sangafo kɛ jamana tɔgɔ la, jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. A y'a jira sa ko min ye cɛkɔrɔba in ye, a taara ka tiɲɛ min to, tiɲɛ belebeleba don Irankaw bolo. A y'a jira sa k'a fɔ fana, Mali jamana fana, u bɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka kɛlɛ yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na, ani diɲɛ bɛ se ka kɛ bolo caman ye cogo min na, k'o ye Mali yɛrɛ kuntilenna fana ye bi. Ko a bɛ ni maa ma falen ka dugawu k'a ye, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔn kiti min na, Ala k'o nɔgɔya. An n'a bɛ taa jɛ min ma, Ala k'o nɔgɔya. Ala ka anw yɛrɛ fana ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Premier ministre ye sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen fasiri, Falaye. Abdoulaye Diop, o tun bɛ a kɛnɛ kan, an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri. N'an bɔr'o la sa, an bɛ taa CNT kɔnɔna na. Kununko, min ye Malick Diaw ye, n'ale ye CNT ɲɛmaa ye, Falaye, UEMOA mɔgɔw ka wasadenw, n'o ye jamana 8 wasadenw ye, olu ka ɲɛmaaba, u nana bɔ Malick Diaw ye. Min ye o waati kelen fana na sa, an ka fanga yɛrɛ kɔnɔna na, min ye Malikura minisiri ye, o fana ni Malick Diaw fana ye ɲɔgɔn ye. An b'a jira sa k'a fɔ maa fɔlɔ min bɛ n'a y'o bisimila, o ye UEMOA maaw ye, n'o ye an fanfɛ jamana 8 faralen ɲɔgɔn kan, olu ka wasabulon ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo sa, o ye Fonona Cheikh Ahmed Kulubali ye. Ale yɛrɛ ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye o wasabulon in kunna nin waati na. Baara min b'u bolo n'u kan k'o sigi sen kan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan, n'o ye ɲɛbila baara ye ka ɲɛsin u yɛrɛ ka wasadenw ka ko ɲɛbila baara ma, Falaye, o daminɛna kalo in tile 4, o bɛ kuncɛ kalo tile 6 bi. O fana nana sa ka na baara min ɲɛbila baara kɛ sa, o ye jɛrɛ 57nan min kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan yɛrɛ. Min ye mars kalo tile 9 ka taa se tile 14 ma, UEMOA ale ka jɛrɛjɛkulu min bɛ wasadenw kunna o tɔgɔ la, a nana sa ka na Maliki Jaw ɲininka fɛɛrɛ ni dabali minnu ni kuntilenna bɛ Mali bolo, o bɛ se ka don ba la cogo min na yaasa baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ. Minisiri min bɛ Mali kura ko kunna, ale bisimilara, n'o ye Yaya Gologo ye CNT ɲɛmaa fɛ. U ka kuma ye tali kɛ min na sa, kɔmi ale de bɛ jamana fana ni calatigɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye institution ye, a nana ka na o baaraw bɛ kɛ cogo min na ani baara kɔrɔlenw kɛra cogo min na, yaasa u ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Yaya kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko CNT jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ, sabula min ye sariya sɛbɛn fɛn fɛn bɛ ta an ka jamana kɔnɔ, f'a ka tɛmɛ olu fɛ yen. Maa fila in bɛɛ lajɛlen sa, u y'a jira k'u ka kuntilennaw ye kelen ye baara kɛcogo ɲuman na, yaasa jamanadenw bɛ se ka u ka nafa sɔrɔ cogo min na jamana ale taabolo la. N'an bɔr'o la, an bɛ taa Kati Kitakaw fɛ yen. Minisiri Sajo, n'ale ye wolomasiri tabaga ka minisiri, ministre d'État don, général de corps d'armée, ale taara Kitakaw fɛ yen kununko. A kunbɛnna maa min fɛ, o ye Dawuda Mayiga ye, o ye Kita gouverneur. Kuta dugulen kabilatigiw ni alimamiw bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka na min ye général ye ale kunbɛn Falaye. U ka camp belebeleba in, o dayɛlɛlen de tun bɛ yen kununko. Wolomasiri tabaw ka 35e régiment, n'o ye régiment motorisé ye, o de ka kan ka taa yen. Taari 500 a b'o dugukolo de sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, yaasa ka se ka baara kɛ sa Kayi ale ni Kita ni ɲɔgɔn cɛ, degun min bɛ yen, u ka se ka olu dɔgɔya kosɛbɛ. Wala in sa, a bɛ tali kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ko ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka campw sigi yɔrɔw la, yaasa an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ cari jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na, wulikajɔw ka se ka teliya, minɛnw ka k'u bolo, u yɛrɛ k'u jija u yɛrɛ ye. Camp belebeleba in kɔni k'a jɔra, musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana yɛrɛ kun. Min ye jamana yɛrɛ de ye wari don a la, wa a kan ka se ka wuli ka jɔ fana kɛ sa ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan, a yɛrɛ n'a ka minɛnw base kulukulu minnu bɛna sigi a kɔnɔna na, o y'olu bɛɛ lajɛlen da fɔ. Wa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲini a fɛ sa, o ye basigibaliya min bɛ Kita mara la ka taa se fo Kayi ma, a bɛ se ka dɔ b'o la cogo min, dugudenw ka se ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na, u yɛrɛ ka yiriwaliw kɛ u ka togodaw la, ka se k'u ka dayirimɛw sɔrɔ ka taa forow la, ka se ka baara kɛ hakilisigi ani lafiya la. Sajo Kamara, a y'o de laseli kɛ kununko. Min ye Kita gouverneur ye sa, Dawuda Mayiga, a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma nin waleya in na, sabula Kita kun sigilen don ka nin de kɔnɔ nin waati ninnu na. A yira ka fɔ sa, Kitakaw kɔni fara Falaye, u degunnen kun don kosɛbɛ. N'an bɔra, an bɛ taa Kayikaw fɛ yen. Minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna, n'o ye Asa Bajalo ye, colonel major, ale fana cunna yen kununko baaraw sa. A nalen sa, a kunbɛnna kabini pankurunjigin kɛnɛ na général de brigade Musa Sumare fɛ. U nana yɔrɔ min na sa, u taara kabilatigiw ni sigida maaw bɛɛ lajɛlen fo. An ma ɲanga du, u taara yen fana Falaye. U bɔlen kɔ o bɛɛ la sa, u y'u kunda min ye ntolaci kɛnɛ kan, n'o tɔgɔ da Abulayi Makɔrɔ Sisoko la. Donbolo 740 de tun bɛ u bolo yen, gwa 4440 ka di olu ma, u bɛ se k'olu dɛmɛ cogo min na ni balo ye, ka kɛ ni sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna ye. Donbolo in sa, ɲɔ b'a la, malo b'a la, tulu b'a la, kɔgɔ b'a la, ka taa se birifiniw ma, ale ni sange sulenw ni gwadonminɛnw bɛɛ lajɛlen, o taara ka d'u ma. Min ye donbolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, o kɔfɛ a ka sɔrɔ sa k'i kunda min ye Fuseni Dawu o tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso ka Kayikaw fɛ yen. Yen sa, min ye Fonds mondial ye, ale de ye wari di sa oxygène dilanyɔrɔ ka se ka sigi sen kan. Min ye oxygène ye Falaye, ale nafa ka bon kosɛbɛ. Banabaatɔ gɛlɛman gɛlɛman minnu ye dusukundimibana ni fogofogodimibana bɛ maa minnu na, ani maa minnu ka kɔnɔnabana misɛnninw ka ca Falaye, kuma tɛ mun bɛ taa ninakili sira fɛ, oxygène ale nafa ka bon la. N'i kirikaralen nana, o b'ale de don i la fɔlɔ ka se k'i kɔ fa pewu, yaasa i ka se ka wuli k'i jɔ. O la sa, gouverneur ale ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma, u ye nin miirina min sɔrɔ ani Fonds mondial ma, ka se ka nin sigi sen kan. Min ye colonel major ye fana, a y'o fana fo ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la minisiriso in kɔnɔna na. Don o don, ale yɛrɛ ka fɔ la ko a bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka kɛnɛya ko sigi sen kan. Min ye colonel major ye, a y'a ɲini dɔgɔtɔrɔso maaw fɛ Falaye k'u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ. Minɛn sɔrɔli man gɛlɛn dɛ, nka minɛ ka ɲɛ, a y'o ɲini u fɛ. Wa min ye sanuya fana ye, u ka dɔ fara o kan hali bi. A ɲɛ b'a la, u ka yɔrɔ kanu sanuyalen don, o y'ale nadon ye. Ɔhɔ, o fana b'a la dɛ Falaye. N'an bɛ taa yɔrɔw la, u b'a ni sangalamati taki k'an kɔnɔ, nka n'i kɔ don, i mana segin ka na tile 2, n'i kana bala ka cun kɛ, i b'a sɔrɔ o yɔrɔ kelen tɛ. Asa Bajalo, ale y'o baara fila kɛ kununko, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw fɛ yen. An bɛ to Kayi kelen kɔnɔna na Falaye, sofɛri minnu binna Diboli ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ, SEMOS ale ye sefa wari miliyɔn 20 di ko k'o di olu somaw ma. Min ye fure ninnu ye sa, u yɛrɛ ka janaja ko kɔni kun kɛra gɛlɛyaba kɔnɔna na. Min ye Sajola sanubɔyɔrɔ in ye sa, ale kɔni ko sa o y'ale se. Wɔlɔfɔw ka pɔri, olu fana y'u bolo d'u kun. ka dɛmɛw ta ka di baloko ta nasira fɛ yaasa nin sofɛri ninnu somɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Nin waleya ninnu bɛɛ kɛkun ye sa ka sofɛriw dɛmɛ, u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ni jamana dɛmɛbaaw hakili bɛ u la, yaasa u fana ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ k'u ɲɛji cɛ ni o ye. An bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna na, Falaye, chambre de commerce ɲɛmaa kura, a kɛra Maju Sɛnpara ye. A sigira a yɛrɛ nɔ na, Falaye, min ye an ka nafolotigibaw ye, i n'a fɔ Umaru Ɲagandu, Sedu Nantume, ka taa se Mamadu Ɲagandu ma, n'o ye NDC ye. Olu donna jɛkulu in kɔnɔna na, Falaye. Baara ninnu kɛra kununko mars kalo tile 5, chambre de commerce ale yɛrɛ ka parc d'exposition belebeleba in na. Ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa, o ye directeur du commerce et de la concurrence Gédéon Danbele. Ale de ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sa. Maakɔrɔ min tun b'u cɛla ye, o ye Gosi Dramé, ale yɛrɛ ye wasaden kɔrɔ ye. U y'a jira sa k'a fɔ ko chambre consulaire kɔni maa bɛɛ lajɛlen nana sa Bamakɔ, ale ni Mali bolofara bɛɛ lajɛlen ta nana, fo n'a kɛra Segu ye. A kɛra sa maa 212 ma, Falaye. Maa 2 ko k'olu tɛ Maju fɛ han. O tɛ b'a ko la, o de b'a diya o. U jo don dɛ, n t'a la kana taa fɔ kɛrɛfɛ dɛ, i b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Wa maa minnu ma ye kɛnɛ kan, Falaye, o ye anw Segukaw ye, sabula Segu gouverneur y'a jira ko mankan bɛna wuli anw ta la, o bɔra dɔgɔkɔrɔ. O la sa, président kura, n'o ye Maju Sɛnpara ye, ale sigira. Min ye bureau ye, u y'o fana sigi k'o maaw bɛɛ lajɛlen kalata kɛra u bɛɛ lajɛlen kelen kelen fo ka taa baara bɛɛ lajɛlen ban ta ye. O la sa, an bɛ se ka min fɔ nin waati in na, Falaye, président ba Maju Sɛnpara, san 5 de dilen don ale ma. A ka ɲɛmaa dankan fɔlɔ, o ye Sayidu, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ba Sedu Sila. O mana bɔ yen, ɲɛmaa dankan filanan, o ye Mamadu Cɛnin Konate ye. Sabanan, o ye Bubakari Tanja ye. Naaninan, o ye docteur Sise Jita Dɛmu ye. Min ye duurunan, o ye Ibrahim Jawara ye. Wɔɔrɔnan, o ye Umaru Ɲagandu ye. Wolonwulanan, o ye Sedu Nantume ye. Seginnan, o ye Mamadu Ɲagandu NDC ye. Min ye kɔnɔntɔnnan, o ye Aruna Kante ye. Sisan sa, ninnu sigilen, Falaye, ka se k'u sigi k'u ka se k'u ka baara yɛrɛ daminɛ a ɲɛ yɛrɛ ma sa. O la, min ye Musa Alasani Jalo ye, minisiri min yɛrɛ bɛ jagoko kunna, ale nana ka na o baaraw kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ. A ko ko kɛcogo ɲɛna, ko sabula ko mankan kelen o ma ye a la, k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ko kɛnɛ ye so ye, kɛnɛ ye, Falaye. San 5 kura, k'u k'a baara daminɛ. Ne t'a dɔn anw Segukaw bɛna sɔɔri na cogo min na sa. O a farala an ma dɛ, an ma wo ni yɛrɛ bila k'a fɔ ko n'an kɛra fɛn ye. Aa Falaye, nin ye nin bannen ye koyi. Chambre de commerce ye 9 de ye, a bɛɛ tɔgɔ fɔra, Segu tɔgɔ ma fɔ. Kana an ka fɛn tiɲɛ a ma, ou bien i bɛ taa sɔrɔ, bon, n bɛna se Maju ma k'a ɲininka nin ko in na, parce que anw Segukaw ma kala ta, mankan de bɛ anw fɛ yen. Anw ka élection waati, kumalaka ninnu ni DPA de bɛ ɲɔgɔn na hali bi. Ɔ gouverneur siranna ko fin ɲɛ, parce que a fɔra k'u k'u jija ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna, mankan kana k'a la. Ale y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Ɔ sisan bureau ba sigira, anw tɔgɔ ma fɔ. Bon, komi région tɔw fana tɔgɔ ma fɔ, i b'a sɔrɔ a kɛcogo ye nin ye. Ayiwa, Falaye, n'an bɔra yen, n ye Fana musow ka kuma f'i ye. Fanakaw ko bi kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la, kuranko gɛlɛya, aa, ni fila tɛ, kelen b'olu fɛ yen han. U ka kin 5 kɔnɔna na kɔni, kin 2 bɛ yen, olu b'a sɔrɔ, Banankabugu ani Miliyɔnki, olu bɛ ji sɔrɔ ni kuran sɔrɔ. Nka min ye Fana kura ye, u ka Bajalan ani u ka kin dɔ in yɛrɛ tɔgɔ ye di, min bɛ Bɛlɛkɔ sira la tan, olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ degun kɔnɔna na bi. U y'a jira sa ko sunkalo in kɔni na, u kun bolo u na se ka kuran sɔrɔ ka se ka baara kɛ, nka ko transfo dɔ de bɛ Kɔnɔbugu k'o jenina. Kabini o kɔni kɛra sa, olu binna nin degun in kɔnɔna na. Yanfolilakaw fɛ yen, siraba kasara, ale kɔni ye maa kelen fa nin kalo in tile 4, Falaye, min ye Sikɔrɔlen ale ni Solola ni ɲɔgɔn cɛ. Yanfolilakaw y'a jira sa k'a fɔ ko maa in waleya kɛra maa minnu ɲɛna sa, min ye mobili in kɔni, a bɔra dɔgɔjɔ de la, a selen Sikɔrɔlenkaw fɛ yen, n'o ye Seremusa ni Sanu, o commune kɔnɔna na ye. A yɛrɛ jirala sa k'a fɔ k'a kɔni tun bɛ ka boli, phare de tun t'a la han, phare kelen de tun bɛ ka mɛnɛ. Ɔ min ye mototigi ye sa, ale nana don fan min na, ja yen de mobili yɛrɛ belebeleba yɔrɔ ye. Ɔ u donna ɲɔgɔn na, min ye kamalen k'a sara o nɔgɔnin bɛɛ lajɛlen fɛ. Bafulabekaw fana fɛ yen, Falaye, min ye musow ye, u y'a jira ko taji a gɛlɛya bɛ bi han, tajiko gɛlɛya waliyakaw fɛ yen. Min ye Bafulabe nakɔ sɛnɛnaw y'a jira sa k'a fɔ ko degun b'u kan. Solitakaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u y'a jira sa ni samiya banna ta, olu bɛ contre saison de daminɛ. O contre saison in fana dun, i b'a dɔn k'a fɔ ko moto pompe de bɛ bɛɛ bolo bi bi. U y'a jira sa k'a kɔni bɛ ka kɛ degunba ye u bolo. Foro fan dɔw ye ji sɔrɔ, fan dɔw m'a sɔrɔ. Olu bɛ fɛ ka wuli ka jɔ de kɛ sa, taji bɛ se ka se u ka marabolo kɔnɔna na cogo min na, u bɛ se ka lafiya sɔrɔ, ka se ka taji sɔrɔ ka ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Wa sɔrɔbaliya yɛrɛ tɛ gɛlɛya ye dɛ. A bɛ minnu fana bolo, olu kɛlen k'a daminɛ sa 160 ka taa se 250 ma litiri la. Tuma o tuma, don o don, falenkura bɛ ye a ko la. Moti citerne kun fɔlɔ dɔw donna kununko fala ye yaasa ka se ka Motikaw lafiya. O baaraw fana bɛ sen na Segukaw fɛ yen. Kalan bɛ ka kɛ musow kunna. Min ye Segu yɛrɛ musow ye sa, baara in daminɛna kunasini ko yaasa ka se ka kalanko kunna Galado ta nasira fɛ. Min ye baara in ye, ale bɛ tali kɛ musow ka dɛmɛko la sa ni yiriwali, ale ni an yɛrɛ ka finiw bɛ se ka don ba la cogo min na, n'o ye Mali kɔɔri ye. Muso 100, Segu Galado musow, olu de bɛ ka nin kalan in kɛ waati jan na, ko tile 4 baara don. A bɛna n'a to sa, u yɛrɛ bɛ se k'u cɛ siri u yɛrɛ ye, ka dɔ fara u ka sɔrɔ o fana kan. Yoroso musow, npogotigiw, u yirala sa k'a fɔ ko u bɛ ka olu dege kɛlɛ kunbɛn la. Min ye muso ni npogotigininw ye, yaasa u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ kɛlɛ kunbɛn ani kɛlɛbaw ni basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na, o kalansenw sigira sen kan Yorosokaw fɛ yen. Min ye journalistew ye, n'o ye blogueurw ye, olu fana b'a kɛnɛ kan. 2 baara don, maa 40 o de talen sa ka taa nin baara in kɛ, yaasa cɛfɔ ni kanbɛn ni bɛn ni kelenya bɛ sinsin cogo min na, kɛlɛ kunbɛn bɛ se ka kɛ cogo min na, ka fisa ni balawu ye. O hakilinabaw, baara bɛ ka kɛ n'olu ye, u yɛrɛ ka se ka o dɔn, k'o dɔn lakari, yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen. FAMAC, ale ka tako filanan musaka bɔra olu kun. Kulukoro musow ko sa ko cɛncɛn tɛ sigi Kulukoro dugu kɔnɔ tuguni. Olu fana bɛ ka wuli. O tɛ se. Ayi, Kulukoro kɔni da y'a da ye, o fala ye. Ayi, n ko Kulukoro ta y'a da de ye. Kulukoro bɛ ba ni kulu de ni ɲɔgɔn cɛ. Kulu b'a di, ba b'a di. Anw yɛrɛ fana kamiyɔnba cogo, anw fana bɛ dɔ di. An bɛ taa cɛncɛn don, an bɛ min fili fiɲɛ fɛ, a ka ca. Nka musow ko k'olu yɛrɛ bɛ wuli k'u jɔ. Mɛtiri 200 ɲɔgɔn ko, u y'o furan gudɔrɔnba in kan, n'o ye RN 27 ye. U y'a jira sa ko sigida jatɔ musow, olu de bɛ ka nin waleya in kɛ yaasa Kulukoro bɛ se ka saniya cogo min, k'u bɛna k'u taalan ye ka taa se fo rond-point ma, n'o ye UNACOM ye, ani Carrefour kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen. U y'a jira sa ko nin ye a san 15 ye, olu bɛ nin kɛ fi sabilila ye, yaasa yɔrɔ bɛ se ka jɛya cogo min na. A ka kan maaw k'u dɛmɛ ni minɛnw fana ye, u bɛ se ka dɔ fara u ka baara in kan cogo min na. Kitakaw fɛ yen, fala ye, denmisɛnnin fitinin san 10 dɔ, ale tora ji la. Min ye Tumudala, ale ni Surakala ni ɲɔgɔn cɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye funankɛnin kɔni ye sa, kabini arabadon tɛmɛnen, ale taara sa k'a bɛ t'i ko danganda de la. Waati min na maaw bɛ k'ale ɲini, jaw y'a sɔrɔ ee ji taara n'a ye, fala ye. Ɔ ale nɔɔni senfɛ sa, ale kɔni tora ji la. U ye welewelemada kɛ sa, maaw bɛ se ka a ye cogo min na. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na ni garabali ale wuliliko kuma ye. Ayi, Bamakɔ garabaliko kuma a fɔra ka mɛn. Gouverneur, ale y'u wele sa ka ɲɛfɔli k'u ye, n'o ye baganfeerelaw ye, u k'a bila u kunna k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na, min ye garabaliw wuliliko, a kɛra sɛbɛ ye sa Bamakɔ n'a lamini kɔni kɔnɔna na, ko sigiyɔrɔw sɔrɔla Katikaw fɛ yen, Sanankɔrɔba ani Zantigila, ko min ye baara bɛna kɛ yen yɔrɔ la, fala ye. Min ye bagan marala ninnu yɛrɛ ni bagan feerelaw ye, u ka jɛkulu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen welela, ani bagan feerela bɛɛ lajɛlen welela. U ka ɲɛmaa, n'o ye Mahamudu Abulayi Jalo ye, a ko tiɲɛ na ko gouvernement tun ye kuma in f'u ɲɛna sa, n ko fala ye, kabi salon na sini ko kuma in fɔra olu ɲɛna. Nka olu kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ ko n'olu wulila ka bɔ yen, k'a kɔlɔlɔntan tɛ, sabula dɔ bɛ b'olu ka sɔrɔ la, dɔ bɛ bɔ, dɔ bɛ fara jagokɛlaw ka sannita kan, sannikɛlaw ka sannita kan. Wa min ye bagan fana ye, ko a bɛ yɔrɔ janya Bamakɔ la, a naliw ko olu bɛ gɛlɛya. A ko ko a kɔni bɛna dɔ fara bagan sɔngɔ kan diyagoya la, sabula yɔrɔw ka jan. Min ye gɛlɛya minnu bɛ a la fana, musaka ko ta nasira fɛ, a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ, ko gouvernement bɛ se k'o faamuya cogo min na. Ko nka ko gouvernement kuma, fala ye, k'a kɛ kun ye lakanako ye, ko sɔngɔ tɛ lakana na. O ka tɛmɛ ka bɔ yen, gouverneur yɛrɛ k'u ma sa, n'o ye Abulayi Kulubali ye, k'u ye degun fɛn fɛn fɔ nin ye, ko fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a bɛɛ la sa. Ko baara min sigira sen kan, u yɛrɛ tun kan ka wuli a nɔgɔnin fɛ. A fɔra k'a tɛ se ka kɛ ten, ko ka yɔrɔw dilan. Yɔrɔ 7 bi, o de dilannen don, fala ye, garabali ninnu bɛ se ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna na cogo min na, ka t'u cogo ye, ka se ka baaraw kɛ yen. Gouverneur y'a jira sa k'a fɔ ko duloma belebeleba minnu tun kan ka k'a la, n'o ye baara kologirinw ye, k'olu bɛɛ lajɛlen kuncɛra, olu bɛɛ lajɛlen banna pewu. Sisan kɔni, u bɛna na goudron de dilan ka bila yɔrɔ ninnu na, maaw bɛ se ka taa cogo min na lafiya la, ka segin lafiya la. K'u bɛna o goudron de baaraw kɛ. Ko n'o banna kɔni, a tɛ se k'a fɔ bi nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko u bɛ taa sini walima sinikɛnɛ. Nka o kɔni y'a f'u ɲɛna u ka labɛn sabati. Ɔ, anw filaw Falaye, anw ko k'a to an ka sali feere kɛ, ko sali tɛ, ko sali tɛ fɔlɔ, parce que ɲɔgɔnye in kɛra, a y'a sɔrɔ sunkalo tɔ tora tile 20 ye. Ɔ, u ko ko non, ko sali ɲɛkɔrɔla in, u tɛ wuli sali ɲɛkɔrɔla in kɔni na, u ka feereli kɛ. Siraw bɛ ka dilan, don fana ma f'u ɲɛna, wa bin tɛ taa k'u kan fana. A bɛna kɛ cogo min n'a fɔra bi ko anw ka garabali kan ka wuli Falaye, u bɛna nɔfɛ kabini sinikɛnɛ. An b'an labɛn, misi min bɛ se ka taa, saga min bɛ se ka taa, ba min bɛ se ka taa, a bɛ taa cogo min. Gouverneur y'o layidu di k'o baara bɛna kɛ Falaye. Nka gouvernement, n'o ye gouverneur ye, Bamakɔ gouverneur Abulayi Kulubali, olu tun ye nin yamaruya in ta septembre kalo tile 19 san 2024. Nka a lawaleyali nana tigɛ degun jumɛn ye? K'u bɛ taa yɔrɔ jumɛn? U tɛ se ka t'u sigi ten fana kɛnɛjalan kan ten, a ma labɛn, koko ma jɔ, foyi ma kɛ, ji tɛ yen, baganw bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na, o tɛ yen, yeelen tɛ yen. Gouverneur ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni banna sisan, ka sira bila a la, u b'o de kan. N'o banna fana, u na wuli. Maa caman tun ye nin ɲininkali k'an na nin waati laban ninnu na, baara in bɛ tan cogo de la. Ee, échec, ale ye jeu ye, a bɛ komi dame bɛ cogo min Falaye. Ɔ, o ɲɔgɔndan min bɛ kɛ irisilakaw fɛ yen, n'u b'a fɔ ko festival de couronne d'échec, o tako filanan kɛnɛ kan, Mali de taara sanu ta ye Falaye. Yusuf Mayiga, ale yɛrɛ tun ye balofɛn in tɔgɔ ye di min filɛ nin ye, Kɛnzanbugu ye, OPAM, ale tun y'o PDG ye. Donc ale sisan, ale de ye échec mɔgɔw ka fɛn. Nka ni u ka fédération mɔgɔ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, président yɛrɛ, ale ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ kan, o ye maître Fidi Bakari Tarawele. Olu de taara kɛnɛ kan irisilakaw fɛ yen, u ye jɔnjɔn sɔrɔ, n'o ye sanu jɔnjɔn ye. Mali, ale ye bɛɛ da échec la ye Falaye. Ɔ, u nana n'o jɔnjɔn ye. Balontan ta Falaye, ko maa min ye bɛɛ lajɛlen ka listew minɛ, parrainagew minɛ, a yɛrɛ y'a kun bɔ k'a kɛra cɛbɔ ye. N'Ala sɔnna a ma, wula su in na, an na segin a kan k'a kibaruyaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, k'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ, k'a ɲɛfɔ maaw ye. Sabula maa caman bɛ ka bɔ Falaye k'u ye candidat ye, olu tɛ candidat ye. Bɛnkan dɔ de bɛ sen na min bɛ ka sigi sen kan, olu b'a kɛ komi n'a sɔrɔ u ye candidat ye, k'a sɔrɔ olu tɛ foyi ye. Nin ko in labɛnna cogo min na Falaye, a ka bɔ hakili ma. Sisan a minɛna minnu na, olu ye mɔgɔ minnu jira, olu de bɛ ka nalen tuguni. Minnu bolo kora ka bɔ a la dɛ, olu de ye mɔgɔw jira sisan, olu de bɛ na. A fana bɛna wolo min na, an bɛna an sigi k'o fana lajɛ. Balontan kɔni tɛ taa balontan tigiw kɔni kɔ, minnu ka wari bɛ don a la, a tɛ se ka taa olu kɔni kɔ. An bɛ dugawu kɛ, komi maa caman yɛrɛ y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko ni mɔgɔ kɔrɔ ninnu t'a la, k'a ka ca Ala fɛ k'a bɛ ɲɛ. Ɔ, nka n'u kɛlen don ka juru minɛ kɔfɛ k'u jɔ ni mɔgɔw ye, a taali ɲɛfɛ o ka gɛlɛn fana dɛ. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a ɲɛ ka d'an bɛɛ lajɛlen ma. Sɔgɔma in na ta k'o jɔ yan, k'i yɛrɛ fo, k'i waleɲuman dɔn. N'Ala sɔnna a ma, nɛgɛ kanɲɛ 21 ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, nɛgɛ kanɲɛ 18, Famara Berete, ale bɛna ka na kibaruyaw olu d'aw ma. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka san ɲuman k'an ye.